Bi ye tarata ye, mɛ kalo tile 19 san 2026, Mali kɔnɔ, Mali kɔ kan. An bɛ bɛɛ lajɛlen fo aw ka waati cogoya la. Mali kunnafoni ka laɲini de ye ka kunnafoniya jɛlen di aw ma ka daminɛ tɛnɛn fo ka se sibiri ma. Aw bisimila bi don kibaru kɛnɛ kan. Kunnafonidi daminɛ la bi su ani tile, an ka wolomasigi tabaw bɛ cɛsiri ni wulikajɔ bɛɛ lajɛlen na yaasa ka banbaci wale tigilamaw daga bɔ an da la. Kɛlɛkɛcɛ ɲɛmaa Elize Jean Daw bɛ bɛɛ lajɛlen kibaruya k'a fɔ kunun tɛnɛn mɛ kalo tile 18 san 2026, an ka finitigilakaw ka wulikajɔ kɔnɔna la Gawo mara la, o kɛra sababu ye ka banbacimɔgɔ maa 10 bɔɲɔgɔnko bɔ baara la fo ka taa se u ka bolimafɛnw ma, bolimafɛn sen fila ni a sen naani, poste dɔ lamini na kilomɛtiri 5 ni Intelite sanubɔyɔrɔ cɛ saheliyanfan fɛ, kilomɛtiri 16 Tayaka saheliyanfan fɛ. O wulikajɔ in kɛra sababu ye ka dankari kɛ banbaci wale tigilamaw n'u bolominɛn bɛɛ lajɛlen na, k'a bɛɛ lajɛlen halaki. An bɛ wagati min na i ko sisan, baara tɔ olu bɛ sen na. État-major général des armées Elize Jean Daw bɛ bɛɛ lajɛlen ladɔnniya, bɛɛ lajɛlen k'i hakili sigi ni ka tila ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ ka ɲɛsin an ka wolomasigi tabaw ma u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri la, ni ka tila ka bɛɛ lajɛlen ladɔnniya k'a fɔ jatigɛwale tigilamaw mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ an ka jamana kɔnɔna la, an ka wolomasigi tabaw bɛ garan da u la. An bɛ taga Sirawuma Ɲɔnɔ lamini na Segu mara la. An ka wolomasigi tabaw ka sɛgɛsɛgɛli baara senfɛ, an ka finitigilakaw bɔra marifatigikulu dagayɔrɔ dɔ kan Sirawuma. O senfɛ, an ka lakana finitigilakaw ye marifakisɛ, mɔbili piyɛsiw, wolomasigi tabaw ka iniformu n'o ye an ka finitigilakaw ka tenue ye, fo ka taa se taji bidɔn dɔw ma, k'a bɛɛ lajɛlen jeni k'a ban pewu. An bɛ wagati min na i ko sisan, halisa an ka wolomasigi tabaw bɛ wulikajɔ la Sirawuma dugu kɔnɔna la yaasa ka banbaci wale tigilamaw ɲini ka garan da u la. Maa 11 bɔnɛna a ni na Bugula. Bugula ale bɛ Jɛnɛ mara la. Kunnafoniw y'a jira k'a fɔ karidon mɛ kalo tile 17 san 2026, fɛn min kɔni ye banbaci wale tigilama dɔw ye, olu kɔni binna Bugula kan min senfɛ maa 11 bɔnɛna u ni na. O hukumu kɔnɔna la, fɛn min ye donsow ye, olu ka wulikajɔ fanga bonyana kosɛbɛ. O kɛra sababu ye fɛn min kɔni ye binkannikɛlakulu ye, olu kɔni y'u kunda Jomin kan. Jomin ale bɛ FEMA ye sigida la. An bɛ wagati min na i ko sisan nɔ, Bugulakaw olu bɛ ka wele bila an ka finitigilakaw ma yaasa o bɛ se ka dɔ fara lakana baara kan cogoya minnu na Bugula mara la. Segu dugu la, kin bɛ yen nɔ ko Angoulême, premier arrondissement maaw ka wulikajɔ kɛra sababu ye ka tɛgɛ da maa saba kan, ka d'a kan fɛn min ye ni maa kofɔlen ninnu ye, u taala ka taji feere a feerecogo la sibiridon mɛ kalo tile 16 san 2026. Kunnafoniw y'a jira k'a fɔ laɲini de ye ka taji yuruguyuruguli ni taji feereli dogodogonin dogo la fo ka taa se taji sɔngɔ gɛlɛyali ma jamana ma min yamaruya, k'o kɛlɛ k'o ban pewu Segu marabolo la. Tɛnɛn San mara la, drone ka frappe kɛra sababu ye ka kɔɲɔden maa 7 bɔnɛ u ni na, cɛ saba ni muso naani. An bɛ wagati min na i ko sisan, kunnafoniw y'a jira k'a fɔ frappe in senfɛ maa caman olu kɔni joginna fo ka taa se bagan dɔ olu ma ani so dɔ olu tiɲɛni. Kunnafoniw y'a jira k'a fɔ maa minnu joginna, olu bɛɛ lajɛlen bɛ kɛnɛya tigilamaw ka bolo kan San mara la. Nin waleya in kɔfɛ, fɛn min ye San marabolo ɲɛmaa ye, colonel major Usumani Sangare, ale ye couvre-feu sigi sen kan kunun tɛnɛn mɛ kalo tile 18 san 2026, k'a daminɛ sufɛ nɛgɛ kanɲɛ 21 ka taa bila sɔgɔma nɛgɛ kanɲɛ 6 ma, yaasa fɛn min kɔni lakana ye, o bɛ se ka sabati cogoya min na San mara la. An bɛ wagati min na i ko sisan, couvre-feu kɔni sigilen don Sanka olu fɛ fo ka taa fɔ min kɛra. Hakilina jiginna ka da jamana lahalaya kan, a ɲininen don jamana kɔnɔden kelen kelenna bɛɛ lajɛlen fɛ, bɛɛ lajɛlen k'i janto i yɛrɛ la, kɛrɛnkɛrɛnnenya la nin seli ɲɛkɔrɔla in na. A bɛ wagati damadɔ bɔ, fɛn min ye an ka jamana marabaaw ye, olu kɔni y'a ɲini jamana kɔnɔden kelen kelenna bɛɛ lajɛlen fɛ, fɛn min kɔni ye jama dalajɛba ye, o ka dabila nin wagati na, ka d'a kan jamana bɛ lahalaya mun na, yaasa fɛn min ye lakana finitigilakaw ye, olu bɛ se ka u ka baara kɔni kɛ nimisiwasa kɔnɔna la cogoya min na, k'a sɔrɔ degun ma jamana kɔnɔden kelen kelenna si sɔrɔ. An An bɛ wagati min na i ko sisan nɔ, fɛn min kɔni ye Bamakɔ n'a lamini ye, kuranko ka fara jiko kan, o gɛlɛyaba kɔni bɛ Bamakɔ n'a lamini yɔrɔ dɔw la, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Falajɛ ale ni Bankɔni, fo ka taa se Jalakɔrɔji ma ani sigida caman. Ni yɔrɔ kofɔlen maa ninnu kɔni t'a la ka kuran ani ji sɔrɔ. O ko in kɔni kɛlen don gɛlɛyaba ye bolola baarakɛlaw ma, kɛrɛnkɛrɛnnenya la tayɛriw seli ɲɛkɔrɔla in na, fo ka taa se menuisier ani soudeur ma. An bɛ wagati min na i ko sisan nɔ, nin y'a tile damadɔ de, fɛn min kɔni ye Bamakɔ sigida yɔrɔ dɔw ye, olu kɔni t'a la ka ji sɔrɔ. O hukumu kɔnɔna la, ni sigidalamaa ninnu kɔni bɛɛ lajɛlen bɛ ka wele bila jamana marabaaw ma, kɛrɛnkɛrɛnnenya la jiko ɲɛmaaw, fo ka taa se kuranko ɲɛmaa ma, u ka se ka dɔ kɔni fara baara kan cogoya minnu na u bɛ se ka ji ni kuran kɔni sɔrɔ ka u mako ɲɛ a la, an bɛ wagati min na i ko sisan nɔ. A bɛ kalo 2 bɔ, Ansɔngokaw olu kɔni tun bɛ dibi la ka da kuranko gɛlɛya kan. Karidon mɛ kalo tile 17 san 2026, fɛn min kɔni Ansɔngokaw ye, olu kɔni ye kuran sɔrɔ ni EDM maaw ka cɛsiri ye. O waleya in kɔni kɛra nisɔndiyaba ye Ansɔngokaw olu bolo, min sen fɛ u kɔni y'a jira k'a fɔ u kɔni bɛna u ka baaraw kɔni daminɛ yaasa u bɛ se ka nafa sɔrɔ cogoya minnu na. Maliyɛnw, a y'a fɔ ko tare tare k'a sababuya kɛ aw ye fɛn min laɲini Tunga Lafiya fɛ, a ye o waleyaw ye. Tunga Lafiya ale ka programme kura ni o ye logement sociaux ye. I sigilen bɛ Mali kɔnɔ walima i sigilen bɛ jamana ale kɔ kan, i sen bɛ se ka ye Tunga Lafiya ka nin logement sociaux ye ale la. I dan ye dɔrɔn i ka kɛ sarata baara la. Tunga Lafiya ka nin logement sociaux in, a bɛna kɛ Banankɔrɔni, Kabala ale ni Jalakɔrɔbugu. N'i b'a fɛ i sen ka ye a la, numéro de téléphone ta, i ka message bila WhatsApp kan, i tɔgɔ n'i jamu ka o bila. N'i ka dossier tɛmɛna dɔrɔn, Tunga Lafiya b'i ka so jɔ k'a ban pewu, k'a clé d'i ma. I bɛ Tunga Lafiya ka wari sara a ye dɔɔni dɔɔni. Ni madame Sisoko Zenab Tezaga Sanogo tɛ, jɔn de bɛ se ka nin kɛ aw ye? Tunga Lafiya ale nana maliyɛndenw lafiyali ni tungarankew olu lafiyali kama soko la. Maliyɛn kelen, so kelen, ba Maliba ale kɔnɔna la. Amnesty International, ni ale ye adamadenya jo sariya kɔkɔrɔmadonba ye, a ye kunnafoniya di ka cari ka ɲɛsin kulu marifatigiw ma, kulu marifatigi minnu b'a la ka maaw ka bolimafɛn ni maaw bolominɛn nafama caman kɔni jeni, fo ka taa se u bɛ ka binkanni minnu kɔni ta ka ɲɛsin siviliw ma. O hukumu kɔnɔna la, Amnesty International ale kɔni ye kunnafoniya kɛ ka ɲɛsin kulu marifatigiw ma, min kɔnɔna la a b'a jira k'a fɔ a ye nin waleya in kɔn, wa k'a jira k'a fɔ fana fɛn min kɔni ye nin waleya cɛjugu ye ni kulu marifatigiw kɔni b'a la k'a ta ka ɲɛsin siviliw olu ma. Fɛn min ye nin waleya jugu ye, Amnesty International ale kɔni ye nin waleya in kɔn, ni ka tila k'a jira kulu marifatigiw la k'a fɔ fɛn min kɔni ye nin waleya in ye, a kɔni ma danga abada adamadenya jo sariyaw la. An bɛ taga kɔkan kibaru la. An bɛ wagati min na i ko sisan, ɲinan san in kɔnɔna la, fɛn min kɔni tasuma kasara ye, o b'a la ka caya diɲɛ kɔnɔna la. Nizɛrika olu fɛ yen nɔ, fɛn min kɔni ye jaba stockage dɔ ye, ale kɔni jenina k'a bɛɛ lajɛlen si latunu. Kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ fɛn min kɔni ni jaba kofɔlen musaka ye, a bɛɛ lajɛlen bɛ taa i jɔ sefa wari miliyɔn 50 ma. Nin wale in kɔni kɛra tiɲɛniba ye Nizɛrika olu fɛ yen. Senegal ni Mali dancɛ la, Senegal finitigilakaw ka wulikajɔ kɛra sababu ye Mali ni Senegal dancɛ la, ni ka tɛgɛ da maa dɔ olu kɔni kan, min senfɛ u ye ɲɛnaminimafɛn caman kɔni minɛ u la. Kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ sɛgɛsɛgɛli kɔni hukumu kɔnɔna la, fɛn min kɔni ye walejugukɛla in ye, ale kɔni bolila. An bɛ wagati min na i ko sisan, halisa ɲinini kɔni bɛ senna ka ɲɛsin walejugukɛla in ale kɔni ma. Nin waleya in kɔni kun de tɛ dɔwɛrɛ ye yaasa ka ɲɛnaminimafɛnw olu kɛlɛ k'u silatunu ka bɔ an ka jamana kɔnɔna la, yaasa fɛn min kɔni funankɛninw ye, olu bɛ se ka kisi ɲɛnaminimafɛn kɔlɔlɔ kɔni ma. Nin ye kunnafoni ye min bɔra Mali kunnafoni jabarani ɲɛmaaso la. A bɛ bɛɛ lajɛlen ladɔnniya, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali kunnafoni jabarani lajɛbaaw n'a a kanubagaw, min kɔnɔna la a b'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan, fɛn min kɔni ye maa dɔ ye, olu kɔni b'a la ka baara kɛ ni Mali kunnafoni ja n'a a tɔgɔw ye. O hukumu kɔnɔna la, a ɲininen don bɛɛ lajɛlen fɛ, maa o maa ni Mali kunnafoni kɔni kanu de b'i la, ja o ja n'o o kɔni carilen don ni Mali kunnafoni bɔlɔlɔ sira tɔgɔ ye, k'a sɔrɔ o ja ninnu kɔni tɛ Mali kunnafoni ka ja ye. Mali kunnafoni ja ka ja, o kɔni ye ja bulalama de an bɛ wagati min na i ko sisan nɔ. O hukumu kɔnɔna la, Mali kunnafoni jabarani ɲɛmaa b'a ɲini Mali kunnafoni lajɛbaga bɛɛ lajɛlen fɛ, bɛɛ lajɛlen k'i janto i yɛrɛ la, ka d'a kan fɛn min kɔni ni maa kofɔlen ninnu ye, olu kɔni b'a la ka baara kɛ ni Mali kunnafoni tɔgɔ ni a ja de. O de hukumu kɔnɔna la, Mali kunnafoni ye a ka ja kɔni o yɛlɛma k'o kɛ bulalama ye. An bɛ wagati min na i ko sisan nɔ, Mali kunnafoni kɔni kɛlen don ka damakasi sɛbɛn ko o don ni maa kofɔlen ninnu tɔgɔ la, faamuyaliko ɲuman k'o sɔrɔ kunnafoniya kan. Mali kunnafoni jabarani lajɛbaw, ni ne bɛ dan sigi an ka bi don kibaru la. Aw k'an bɛn sini kunnafoniya kura olu kɛnɛ kan, ni Ala ma basi kɛ fiyewu. Aw ni Asitan Ture, aw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ don kibaru kɛnɛ kan. An bɛ dugawu kɛ Ala ka basigi sabati an ka jamana kɔnɔna la, ka bɛn ni kelenya ko sabati jamana kɔnɔdenw ni ɲɔgɔn cɛ.